إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وقال تعالى إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. وعن جابر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قتب أحمرت عيناه وآل صوته واستد قدبه حتى كأنه منجر جيش يقول فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة دلالة. وقال صلى الله عليه وسلم ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال هم على ما أنا عليه وأصحابي وفي رواية وهي الجماعة. ambe Allah tanu amba ya fadeli ambe anyini alafe akan kishe kabanyi rukun toro mananka bara jugu nyalai jo min kanda mogote soro min bo fili nyalai jo min fana fili mogote soro min bo kanda ambe sere ya masite min ne bato ala makka kani ala kelempe ute janyogon ci alala ambe sharia muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisini nema baka anaka dunkew anaka sebo alaku kisi min ka cakosobe no temina ka boye akado ala ya fo aka qur'ana bayin kono ako akana ke komi mushriku munu nuyu ka dina farafara ukera jamakulu ye jamakulu kelenkele abe minka abe fili minka aba nisonjani ataye kasoro ciyate fana aya wure kono alako ako mugo munu nyu ka dina farafara ukera jamaye ukera jamakulu ye ako cide ete ulula ni foye unu ulute foyla unu ute shirala de utege ka koube ala de bolo ewa ala bu kibariya fana utumbe ko mununke ukanyana mayala ukabatola ukadina la ni delila tula utumbe bidiya mununi filibantiya mununke yomali qiyama dola bu nyinin ka bela balimu ni aya wula ala ya islamu anyinu fe munun farafaralla kake jamakulu ye filibantiya shirauka bidiya shirauka ala ko mu'minu kanake komi ulu nyogonaw mu'minu kake jamakulu kelende cinyaka tauhidika sunnaka ala fahamu salafu salih ode nyinene ndo mu'minu fe ukake jamakulu kelenye cinyaka ni aya uyode ira Jabir bin Abdullah
ako ciden tun kera na be kutuba kala a ɲawu be bile a kan be korota sanfɛ a ka dimi a be giriya a be dimi kosɛbɛ a be komi n'a be kɛlɛbolo de bagabaga ciden b'a fɔ a ka kutuba in kɔnɔ ko a b'a fɔ ko kuma bɛ sɔn hɛrɛ ma kuma min ka ɲi ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan o ye ala ka kuma de ala ka kitabu ciden tun b'o fɔ ka kutuba kɔnɔ kosɛbɛ kuma min ka ɲi ka tɛmɛ kumaw bɛɛ kan o ye ala ka kitabu in de kanda min ka ɲi ka tɛmɛ kanda sira bɛɛ kan o ye ciden ka kanda sira ye ciden ka taabolo ciden ka sunna o de ka ɲi ka tɛmɛ kanda sira bɛɛ kan a b'a fɔ kutuba in kɔnɔ fana ko ko bɛ juguma ye ko kura de diina kɔnɔ ko kura bɛ bidiya bɛ fili wala n balimaw ni hadisa ni aya minnu filɛ nin ye kankarima da o kɛra silamɛw ye kaba silamɛw ko janto yɛrɛ la ciden sallallahu alaihi wasallam a ye mɔgɔ fatanya ka bɔ bidiya kɛli ma ani ka baara kɛ ni bidiya ye o tun bɛ ciden ka wajibiw la ciden ye mɔgɔ bagabaga bidiya la kosɛbɛ i kana kɛ kana fara kɛbaga kan kana ko kura dɔ diina kɔnɔ silamɛw fana n'a ye dugukolo lajɛ bi ciden ye hadisa dɔ fɔ o hadisa in ka kumaw u bɛ kɛnɛ kan dɛ o ye hadisa jumɛn ye wani ribadi bun shariyata radiyallahu anhu قال واجنا الرسول الله صلى الله عليه وسلم موجة بليغة وجلت منها القلوب وجرفت منها العيون قلنا يا رسول الله كأنها موجة مودي فوشينا قال أوشيكم بتقوى الله والسمع وتاء وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين أدوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة بل من حديث ربادي بن شارية حديثا ناتشو دولا أقول نواجل كيرا سغما سالي كفده كوچيدن كيلن كي كسغما سالي أيا نياسي علوما كو أيو واجل لا أكو واجل ميكو أشيرا دم كسوبه كوچيدن يلو واجل لا واجل ميشيرا أدم كسوبه كو واجل دسكون سيرانا ألانيه واجل كونو نيو كسرا واجلين كونو واجلين كوسو واجلين كوسو دسكو سيرانا لانيه واجلين كوسو نيجو بورا مغو كسرا أو سيبو كوتشيدما ni wajuli chogo min fulani nye nimbe komi saranka ni wajuli dede nimbe komi ni wajuli be komi bake ka saranna de ko ini ambena fara wala wasiya kawundo kanye nyamaru kawundo to ambolo ciden ko ushikum bi taqwallahi wasiya kan folo abe akombe wasiya ke uye mbawu nyamariya akasira lanye anko alanya siranya gorbali ye jumaye imutisali awamirihi wastinabi nawahihi ala yi nyamira ni minye kake ala yi fatanya kabo minna ka toy akwa israla nye bal modi yato ali ibn abi talib ko akoni mugo ni sirana ala nye ko ala be fembe sirinye akom men ni ma sirala nye ala be fembe la suma ka fembe jafari katima de ede be sira fembe nye sisa wala silamau ambe ko munun kono dogoya ma munun be silamau segere ko weretewo ajuba jubo yoromi alle sir folo yoro jumaye silamau kala nya seranya baliya de do fem min bankan kana yini yoro jaw fo anka sirala nyede
nan sirana alanya la be fembe siranye men nan masiralanye ala be fembe de lasu ka be bilangna aunde be sira fembe nye sisa wala fo silamo ka sira ala de aka dina nyanyini dina haqiqa aka ke aka ala yaw nyamran min yakake ala ya fotanya ka bo minaka toy min ye silamo yere la je sisa u fari fonine do fengo fenna u jesirlen do fengo fenna abbe alla soso abbe ciden sosoli u be fari foni bu soro fengo fenna ka nyogo ngole ka giri ka manko mbo ni ya kelenkele laje ka ni qur'ana ni sunna ira nyogona ute nyogonda aw be fanga soro katami aw be bo dogoya maria aw be bo la katami dombe sira wunye aw masira lanye aw maso qur'ana ka nyamari kauma aw maso ciden ka nyamari kauna ni qur'ana aya fora ano modofie ka koro weri nyini ola minni akoro haqiqate kelnye pour ka boda nyini ola aw be galo minna kana ka galo lata ni ci e waciden ka sa sahale min fora ni ane aw ka galo na be bidiya mununi ko mununa o man nyogonta na modofie ka koro weri nyini ala donc aw ko na tabe aw ka deme oka o tese ka ke wa be sirala nye de folo ni nye folo ciden ko ushikum bi taqwallahi aw mbe wo shaka aw ka sirala nye o ko fa ko wasamu wata wa in ta'ammara alaykum abdu habasiyu ala nya siranya ko fe naye alaka hakedi ala ye min wajiba ka yake ala ya fatanya ka bomina ayo toy ewa woshiya kam fulanna ni nyema min baw kunna mbaw nyamariya abe kuma munun fo aye Allah mede aya ka kuma ulame abaw nyamariya ko aka minke aye tuwa ko kede naw manya awu nyamaranye ala soso koniye aya ka nyema ulame de aka tugu ko ewa o nyema hari na kera jonde hari jom marale ni ode kera aka nyemay aye nyema ya soro chogo aye kudeta de ke ka nyema ya soro ube anana nyema ya la chogo ni jo maralende ya maraka ka nyema aye to akode abe mun fo aya lame abaw nyamar ni minya aye to ko akoke fo na ya soro min kera ala soso ni nyema ye nyamar ni minya mi ala soso do kana ala soso yinke me okorote ika murti abolo fana ite ala soso indeke me tusuru abatolu dika ko tola me ite ala soso indeke o fana be silamo bolo ci sawa ya la silamo bu ka nyemo ko ubu lamia utugulembe nyemo ko mogo site nyema kele yere ni nyema borto yere la ni nyema nani yere jo soso ka kutuba wula gere wunna kalanyoro wula majlisi wula deresu wula ni karamogo yere ni silamawte wala ube fanga soro chokode aw ka ciden ka kuma kande fulen ninye aw yawu yere bonya ka tugu oko kwa ube jinya kura kono kwa ube laiste kono kwa ube demokrati kono aw banna aw ka ciden yere ka kuma kanna folo aw be fanga soro katami dogoya ma be bo aw ka katami aw kumbe korota katami aw banna ciden tama aw ko mo wore kaso aw tama ko pasika ande kacha jamana kono chaya de ya nyaya shetane jama manchani kateme beka kafiri manchana awiya shetane ka jama manchana awiya chaya ko tewo aw be sira ala de nye katuwa ka ciden ka kuma kanko ninde fulanai aw ko fe sabana ciden ko fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kaseera akoni mugommi sebo akoni mugommi nye shi jansoro awula ibena fonko nyogonya chama nye dinaina jama be chaya de tabolo be chaya silama ya inkono bolo fara be chaya silama inkono tombe chaya silama inkono parati be chaya silama ya kono fasayara ikhtilafan kaseera
abena sosoli caman ni fonko ɲɔgɔnya caman de dina kono bon ni sosoli ni fonko ɲɔgɔnya ɲana dina kono ciden ye fura dama nko an banna o fura fana ma anw ko sosoli ni ɲɔgɔn soso min ba ni ɲɔgɔn cɛ nin ye kaburu batola ye nunu ye sebaneninaw ye nunu ni sufiw ye nunu ye seguw ye ulu daji bɛ ta ulu bɛ bato aw ko an bɛɛ ka kɛ kelen ye ko an bɛɛ ka kɛ biro kelen na an ka don da kelen an ka bɔ da kelen an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ciden y'o de fɔ aw ye a m'o fɔ aw ye a ko fonkoɲɔgɔnya bɛna caman diina kɔnɔ taabolo bɛna caman parti bɛna caya diina kɔnɔ mais a ye bɔda kɛ mun ye a ko faalaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin a ko ni parti cayara diina kɔnɔ fonkoɲɔgɔnya caya diina kɔnɔ kana do parti bɛɛ la dɛ a kana parti bɛɛ ka fara ɲɔgɔn ka parti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ sigi o tɛ dɛ faalaykum bi sunnati a wagati mbaw ɲamariya a ka ne ka ciden ka sunna de mina ne ka taabolo a kana tugu parti wɛrɛ ko a kana do parti wɛrɛ la dɛ faalaykum bi sunnati bɛɛ ka ne ka sunna de mina a wagati ni taabolo cayara diina kɔnɔ fonkoɲɔgɔnya cayana diina kɔnɔ bɛɛ ka ne ka taabolo de mina ani n ka kalifa naani ka taabolo kalifa naani fɔra mun na parce que sɛbaw ɲɛmaw ye kalifa naani de a bɛ komi ciden ye sɛbaw de yirila parce que kutuba damina n ye hadisa dɔ fɔ ciden ko sa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnari illa wahidan qalu man hiya ya rasulallah qal hum ala ma ana ali wa shihabi wa fi riwayati wa hiya al jama'atu ciden ko ale kan manton bena fara ka kɛ jamakulu 77 a ko me jamakulu 72 ta suma de bilalen bɛ o bɛɛ ɲɛ jamakulu 72 ta suma de bilalen bɛ o bɛɛ ɲɛ jahanaba ta suma o de bilala u bɛɛ ɲɛ fo jamakulu kelen u ko jamakulu kelen ye juma ye a ko hum ala ma ana ali wa shahabi a ko ulu ye de ne ni n ka sɛbaw bɛ min kan ni jamakulu min bɔ ka o de ye jamakulu kisile arjanna bɛ o de ɲɛ sinon a tɔ bɛ taa jahanaba kɔnɔ ne ni n ka sɛbaw bɛ min kan ni mɔgɔ minnu kɛra o kan na cogo de la wahiyal jama'atu a ko olu de ye jama ye maana olu de minnu farala ɲɔgɔn kan ciden ka sunna kan minnu farala ɲɔgɔn kan sɛbaw ka taabolo kan olu de tɔgɔ ko jama minnu farala ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan ka fara ɲɔgɔn ka ciden ta kan ka fara ɲɔgɔn ka sɛbaw ta kan olu de tɔgɔ ko jama kisibaga ye o de ye n balima ye jamana in lajɛ kɛ diina bolofara ani to dawa tɔn caman yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ ye tɔgɔ da a yɛrɛ la dawa tɔn caman bɛ jamana in kɔnɔ a kelen kelen ye tɔgɔ da a yɛrɛ la mais silama hakilima min wajibilen bɛ ka fɔlɔ ciden ko an ka ka sunna de mina an ka ale ka sunna de mina ani kalifa naani ka sunna na cogo dɔ la ale ni sɛbaw tun bɛ min kan a bɛ silama kelen kelen kan hakilima kelen kelen baaligu kelen kelen ciden ni sɛbaw tun bɛ min kan juman kan o ɲinini wajibiri ka fɔlɔ dɛ mɔgɔ kana kɛ ko bɛ girinna mankan bɔra yɔrɔ min ka taa ayi a bɛ bɛɛ ka de o fɔlɔ ciden n'a ka sɛbaw tun bɛ juman kan o ɲini k'o dɔn o de y'a to wagati bɛ n b'a fɔ ko a bɛ jamana kan population karamɔgɔw a ka aqida kala dɛ a ye sunna kala ciden n'a ka sɛbaw tun bɛ juman kan a y'o ɲɛɲini k'o dɔn dɛ ciden ko ni diɲɛ tiɲɛna ni ewa taabolo cayara i k'ale ka sunna ta ni sɛbaw ka sunna ne tɛ ciden ni sɛbaw ka sunna dɔ don i bɛ taa ji wɔyɔ fɛ dɛ dawa parti caman bɛ jamana kɔnɔ ni a kelen kelen bɛɛ a foyi tɛ ciden n'a ka sɛbaw ta kan fo minnu ko salafu ka taabolo dawa min bɛ salafiya kan dawatigi n'a ko dɛ ne ka dawa ye dɛ alquran wa sunna ala fahami salafu salihi dawa kila min ko ne ka dawa ye kurana ni sunna de salafu salihu ka faamu kan bon a ta tɛ dala foli ye fana dɛ an y'a ka kumakanw lamɛn
kaka tabulo na ka bara cogo lajɛ a ka kumakanw ana ka bara cogo diina la a bɛ kuranna de kan ani sunna ala faham salafu salihi jamakulu min bɛ tiɲɛ kan jamakulu min bɛ dawa haqiqa kan jamakulu min bɛ cidenw ka dawa kan o ye o jamakulu de mi a ka fɔta n'a ka kɛta n'an y'a lajɛ a bɛ kuranna ni sunna de kan ala faham salafu salihi dawa jama min bɛ nin cogo la o dawa jama de ye tiɲɛ ye o dawa jama de bɛ ciden n'a ka sɛbɛnw taabolo kan awa dawa parati tɔ bɛɛ jahanaba tasuma de bilalenw ye i yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ u y'u yɛrɛ kɛ alabatolaw cogo o cogo u y'a yira anw ye mɔgɔw kanda cogo o cogo u y'a yira an ye kafiru tuubi cogo o cogo u bɛ sali cogo o cogo u bɛ kala cogo o cogo ciden yɛrɛ y'o fɔ n ye a ko mɔgɔw bɛ na u bɛ kuranna kala sɛbaw u bɛ kuranna kala cogo min aw tɛ hali kuranna kala o cogo la u bɛ sali cogo min aw ka sali tɛ surunya u ka sali la mun bɔlen don diina kɔnɔ komi n'i ye biɲɛ kala kɛ ka fili fɛn na n'a y'a sɔgɔ a bɛ bɔ n'a fan dɔ ye cogo min tiɲɛ yɔrɔ fɔ kala in kana u marasa dɛ a kalalen u bɛ kuranna kala kosɛbɛ u bɛ jikuru kɛ kosɛbɛ u bɛ mɔgɔ caman latubi u bɛ mɔgɔ caman lakanda la u ka fɔta n'u ka kɛta bɛ yira kuranna ni sunna de la ala fahamu salafu salih n'u ka fɔta n'u ka kɛta bɛ kuranna ni sunna ka ala fahamu salafu salih jamakulu ɲuman don dawa jamakulu ɲuman don dɔwula tugula u dɛmɛ mais n'u ka fɔta n'u ka kɛta a tɛ kuranna ni sunna ka ala fahamu salafu salih i yɛrɛ ma bɔ u la dɛ kana far'u ka i yɛrɛ ma b'u la u y'u yɛrɛ kɛ cogo cogo filibantiya jama de don donc o de y'a to ciden ko sallallahu alaihi wa sallam a ye nin fɔ fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin donc nin y'a yira n na ciden ma a kelen pewu ka sunna yira n na hadisa dɔ la a ye kalifa 4 ka taa sira yira n na unu ka sunna hadisa dɔ la a ye sɛbɛw muumɛ a y'u ka sira yira n na nin ye mun yira hadamaden si de tɛ ko e bɛ se ka baara kɛ ni kuranna ni sunna ye ka tɛmɛ sɛbɛw ka faamu kan o de y'a to sɛkul islam Ibn Taymiya a ko ni mɔgɔ min y'a jate minɛ k'a miiri ko e bɛ se ka kuranna ni sunna ta ka baara kɛ n'u ye k'a sɔrɔ i ma dilo sɛbɛw la i ma sɛbɛw ka faamu ɲini a la a ko e yɛrɛ k'a dɔn ko ye bidiya mɔgɔ ye Ibn Taymiya ko ni mɔgɔ ni e y'a jigi de ko e bɛ se ka baara kɛ ni kuranna ni sunna ni sɛbɛw ka faamu tɛ a ko e ye bidiya mɔgɔ de donc sɛbɛw ka faamu taabinaw jamakulu 3 u b'a fɔ nin de ma salafu salihin ciden yɛrɛ ye ninnu de tanu khayrun nasi qarani summa alladhina yulunahum a ko ale ka mantonw so hɛrɛma bɛɛ ye ale ka jama in de sɛbɛw a ko ni olu bɔra ye jamakulu min bɛ tugu olu la taabinaw a ko ni olu bɔra ye jamakulu min bɛ tugu olu fana la tabi'in jamakulu 3 nunun de ye ciden ka mantonw ka jama so hɛrɛmaw ye ciden yɛrɛ ye nunun tanu ala ye olu tanu wa silama kelen kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ i ka fɔta ni ka kɛta ani ka baara cogo a kana bɔ nunun ka faamu kɔnɔ ni jamakulu 3 kana b'u ka faamu kɔnɔ ni mɔgɔ ka fɔta ni ka kɛta bɔra nunun ka faamu kɔnɔ tasuma de bilali ɲɛ i tɔgɔ de ko bidiya mɔgɔ i tɔgɔ de ko filibanti o kɔfɛ ciden ko iyyakum wa muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatin bid'an wa kulla bid'atin dalala o kɔfɛ ciden ko hadisai na kombawuma aya yɛrɛ kɔrɔsi ko kuraw ma dɛ ni diɲɛ laban nana paratiw cayara grupuw cayara taabolow cayara mbawuma aya yɛrɛ kɔrɔsi ko kuraw ni ko kura bɛ diina la aya yɛrɛ kɔrɔsama ko kura bɛ bidiya bɛ fili bɛɛ bɛ tasuma de kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani attakhadhtu ma rasuli sabila ya waylata lintani attakhadhtu ma rasuli ya laitani lintani lam attakhidh fulana khalilan laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani وكان الشيطان للإنسان قجولا
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ويوم يعض ظالم على يديه على يوم القيامة دو كتون يلكلابا بلو فلاتي يقول يا ليتني اتخذت مع رسول سبيلا أبافو نمسا بنديسا har ne tunka sira mina kafara cidenka kinto jiya kono harin tunka cidenka sunna mina harin tunka cidenka tasira mina ni mogo balimo ibora ninjinya kono ima sa cidenka sunnaka ima sa cidenka tabolo nyumanka don na parati werewdela farala groupe werewdeka don na tabolo werewde na yere yu kiriye kake uluka inyana mayala uludeka isara uluka nimme be jora qiyama kereka ala koroye ebi bolo fula deki ala ko ibi bolo fulaki ibe nimisa ka fo kinto diya kono harin tunka ciden ka sunna mina harin tunka tugu ciden ko harin tunka ciden ka sunna mina ya waylata lintani lam taqju fulana qalila halaki benne de esa nimisa de benne de esa hari ne tunka na karasa mina ka kinteriye laqad adallana ni zikri bada ijja'ani tumami ala ta na namma ale de yem fili kabwaka abe kelenye sa nambe ko la ilaha illallah ambe be arjanna kelende nyinisa ambe be bolita suma kelende sa ambe islama de sa munun fana bafode ko ciden ka tabulo ko salafiya ko gelenti gudo sa dikta teru de sa ambe de kelenya ulube ko gelayade wallahi mogo yenin naga kuma nimmana mana kuma fo yeye ki bo ciden ka sunnaka ki talo ka bo ciden ka sunnaka itugura ko kapalon palonke ako isara oka yawmal qiyama do yere de bafo ya waylata lintani lam taqju fulana qalila ibafo halaki benne yesa hari nettun kana karasa minaka kinteriye laqad adallani an dhikri bada ijja'ani ala ta na len ko fennema ale de ne boka ale de ne fili kabwama wa kana shaytani lil insani qajula ala ko shaytani hada malilla bila bagade abish la sude kibila ala soso kono abe bariya ka boyla balima ye ciden ka sunna nyini de aya wore kuna ala ko yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar يقولون يا ليتنا أتانا الله وأتانا الرسول قالوا ربنا إن أتانا سعادتنا وكبراءنا فدلونا عن سبيل ربنا آتيهم الضعفين من العذاب ولأنهم لانا كبيرا على قدوم بنا دومي نو نيو بي يلما جهنم تاسما كنو نو نيو بي جاني ويربا فو awun kan nimisa awun kan natansa har antum katugo ala ko antum katugo ciden ko antum be jiyan kono wakati mi har antum katugo ala ko har antum katugo ciden ko uba fa rabbana antigi ala inna atana sa'adatana wa kubara'ana fa dalluna sabila antigi ala awun an kan masayigaw an kan shegun an kan mabaw awun tugura wulude kode o yan fili kabo ala kasirama masayigaw partina damana nyema ubode ko asi nyema te cide nye sisa illa man ala man haji salafu salih munum be ciden ka sunna kala famu salafu salih ulu doronde ka karamugo ye cide nye sisa me parti be damana nyema de bo bolo damana karamugo de bo bolo nu oko uka koke chogome uka minfo uka minke chogome abeko chogodela ala tatellaje ciden ka sunna tellaje anka masaru ko tende anka amiru ko ka ketende uluka nyema uyuka amirude uluka ciden yuka amirude o jama kulu be jian kono sita dawa jama kulu amiru werete ulula ciden to uluka amiru yede uluka dawa ka amiru no ka dawa nyema de uka amiru ye ute qur'ana ko ute ciden ko ute hadisa ko yo ninja makulu sugu yomal qiyamah do nunun de ba fo rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila antigi ala anya ankan masayigaw ankan nyemau ankan mabau ankan amiru
awun tugura ulu de ko u yam fili kabo e ala kasiraka rabbana atihim ad-da'afayn min al-ajab antigi ala la jabat dubule ika duma yabbi jahannaba la jabat dubulu kabbi wali anhum lanan kabira iku danga min kabbo ko sobe mogo be parati wore batoli la ni ciden ka sunna te mogo min be tabolo wore batoli ni ciden ka sunna te yawmal qiyama do e yere ka tabolo nyema yere de ba dangay e yere de ba fu ko ala kala jabat dubule ka dama ala ka dangay e yere de bo fu wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili balimaw an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn halaki jamana kɔnɔ ala ko kuranna kɔnɔ ko ciden ni sira min nana sunna ciden ka taabolo ciden ka sunna ko o de ye ale ala ka sira tirelen ye ayiwa ko a kana tugu sira misɛnninw kɔ dɛ ko n'a tugura sira misɛnninw kɔ u b'aw fara ka bɔ ni ala ka sira ma ni aya ciden ye abdullah ibn mas'ud ka hadisa ciden ya a tawsira nye a sarawa nye ka tawsira nye ciden ye teremban do ci ka tere intile ka tere misemanun do ci a kini na numana awa ciden ko nin tere tilele min fule ni nye nin de ala ka sira tilele nye a ko me tere misemanu munu be kini ni numana a ko a terembai nin de ala ka sira tilele nye tere misenu munu ba kini ni awa a numana a ko nunu de sira misenu ye awa ko sira miseni kele setane ewa nyema do be min jolen ba kunna na bo mo wele katama cide nya bidia karamo ni filibante karamo ayere yu wele ko setane de akon nin sira miseni kele kule hadamaden setane do ba kunna na be mo wele katama abe ko min ciden ko duwat wala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha ciden ko wele likela ube jahannama dinga dadela ubi wele katamina yu jabi doro yi fil jahannama tasuma kun ciden ko inna aqwafa ma aqafa la ummati ali a'immatu limudillun akom be siram mantun ni mogo munu nye nu ben kam mantun fili nyema fili bantiu nyema fili lew be siram mantun ni nyema fili lewna donc o nyema fili lew de jamana in fattaw taw akelen kele ye parti do kiriya yere ye katon do kiriya yere ale ba ka nyema yala abe jama wuyu waya halake ambe min fo jamana dew ambe dogoyama mununa namba fe kabula anka sage kata qur'ana ni sunna de mala fa musalafu salih anka kala de anka kala anka ndum kala jami'a madrasa kala nyuro misidu kono naw du kono naw tahfiju yoro fo aqida de ka kala tauhid de ka kala ni haklina jugu munun ba ke kado jamana nunun kono ko kamitu ni few fagalite nunun baw mogo ma famude depuis gale cinyani ngalombe kele de la ewa fo kata lagara cinyani ngalombe kele de la te dabila fana cinya tigi ebe iyere kolosi ni minye ibode ke ibe kalade ku kumbede ni e wulila sa e awunyana ni haklina jugu be mogo mununa sodi sonye ku fagadiya ni ye mogo yere faga na ka hakilina ma fagadu e kisira ni tera ale yere faga mi hakilina ma faga e kisira ibe fere ke ka ka hakilina inde faga aka hakilina in fana te faga ni foye ni donite fo ka dina nyumande kala dina kisena haqiqa ye minye fo de ka kala jamana kono no kala na wode be ni hakilina u faga har nu ma faga nu ye hakilina u fili uyu fo aya soro e kala na yi ka dina nyedo yi den la kala hakilina nunun tu toro tuguni ate mogo toro tuguni mais fitina wuli ni mankan wuli tede parce que wulu yere ba fe anka fitina ni mankan do de wuli jamana kono doro anka nyina nyere ko sinya kele la nyini site jugo la ni ote fitina ni mankan kan wuli jamana kono anka nyina anka ko sebo ko anka nyina anyere ko wulu ka don cogo soro jamana kono kana to noni donc ambe mi fa ye kala de jamana den ka kala de aye tauhidi de kala aka aqida kala aka den kala kala nyoron wula o ta bali nuna nani hakrina jugum minye e kala na hakrina imbe sage ni delila mununye ibe araduku ka hakrina uka
k'u ka hakilinaw sagoma ko o de y'a to dɔɔnikɛbagaw ko munafiqu ni bidiyamɔgɔw olu tɛ kɛlɛ ni bamuru ye olu bɛ kɛlɛ ni mun ye dɔɔni kafiri kun kelen de bɛ kɛlɛ ni bamuru ye mais munafiqu ni bidiyamɔgɔw minnu b'an cɛ la olu bɛ kɛlɛ ni dɔɔni de fo dɔɔni de ka kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ninnu y'u kɛlɛ ni dɔɔni de Ahmad ibn Hanbal ninnu ye bidiyamɔgɔw kɛlɛ ni dɔɔniw de ko kala ka kala ɲuman kɛ ka sunna ɲuman kala k'u ka hakilinaw saguma an bɛ Ala deli Ala k'o de nɔgɔya jamana ɲɛ ya Rabbi ka sagi ka taa Kurana ma ani sunna ala fahamu salafu salih Ala k'o nɔgɔya jamana in ɲɛ jamana in n'an ma fɛɛrɛ kɛ o de la n'an ye taasira sɔrɔ an tɛ bɔ nɔgɔ la fo an ka kala de an ka Kurana kala de a kalancogo ɲuman hadisaw de ka kala kalancogo ɲuman salafu ka taabolo ka kala dɔrɔn tɛ fana dɛ an ka lakala mɔgɔw la an ka an ka baara kɛ n'a ye o de bɛ jamana kisi o de bɛ jamana tanga o de bɛ fanga di silamɛya ma o de b'a to silamɛw bɛ silamɛ jamana sɔrɔ yɛrɛ ye sinon a tɔw bɛ ngalon ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين